illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Amallahu najla shaykh waris sirri munirun yuniru khalfa ba'da darambe. Allahu Allahu ajib du'ana, Allahu ya Allahu ajib du'ana. Amallahu najla shaykh waris sirri munirun yuniru khalfa ba'da darambe. Allahu Allahu ajib du'ana, Allahu ya Allahu ajib du'ana. Sallallahu alaihi wasallam. Nah, kalau jangan dafalin dulu, kodi andalurum nagamani akram koshati. Ya Rabbi jannah. Kabela jangan famislah fuli. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Halibi ala John nyuma yala ani ala kanona na ala ka tanu don hadamadenka na tisida se adana ayo na do de ka ala tam wati be tuma be hadabe je kira ma na yima ka islami alhamdulillah kira ma tuni na min ka kira mo shakka ka Allah akbar alhamdulillah ala jonko سبحان من لم يجعل الدليل على أوليائه إلا من حيث الدليل عليه الله أكبر ولم يصل إليه إلا من أراد أن يوصله إليه نعم والثانية بالمسائل مصان النصر السرات حتى ما الدنيا ولا الشغية ibisikas ale kamba don chogo mina madon chela kagera ola kaseboma na amasira shi yirahata madona uchogola fusira ibese ale alama Allah akbar sira ibese ale alama taala na usira kile peo de bisika don si ala tero kasebyo don na amaso mashika se atero mafo ale ala mago be mamina o se ala ba fa mamina basa o chama ko dama do ay sirat di olude o la ka sirat atero Allah na ko so ala jongo اختار لصحبتك من عطاء نعم فإن اتباع تصرق اتباع الله نعم nibe ma ki jeno ibe ma tunyonya akai ma yi ma ni kelen go alabatula alhamdulillah nande alabatu ko kada hada ma den ni kan tedi ka tunyon jugo go shiyura na ka tin ka injeno sonta kera mana kera jugo ya subhanallah ko tabati febe kananiya ani karamoya na arajon onno me baya halni imake uyero doyi na kasani mulo kasani zalika alhamdulillah ina wal junay don lo ko musodo na nafi na ana nafa ina ko karamoya cheba fe ko musodo fu katanka na aya o penawan jima dia ina yala musulmani da wici bolowa ikele ne ba na ko kale kele ne ba chawo no won jima ko ti ba shi ni ce ko za do da fu ka so ikele ne ba bolo na sharia ma ko ba ko imam jina na akuna kuma daga sharia na wancan da wani musufla na kuma hijabu min kono me hijabu ko nyada ikan fula kan ne ko ni ne fula ni sabai kan ne ibado ne no wambe chami bolo ko ma wotti se so ya furu ba na kuma ni fara imam jureje
ay kuma me wati ni kuma en bonya ko jugo a hakili mo akirina bora hakili ka salatu Allah anyana tigelo ya ni la kanu ne ako muso ni kuma mi fo aklale aka kuma la ale na won chunedi ye ami hadara ko la bina fa Allah taala mana alefe muso ko kuma bani ko fo na ka fo ni asorola akulobe ma kito nya ko ka ale Allah taala no sira ko na dai da ni ale Allah taala ko hijabu ko ani dan fo Allahu akbar dan fo ko se ka ali na ko asorola ko mata la fa na ko ni dan fo mi ye ale Allah taala ye kito nya ko na ibana don chinya la ala be ma mi bolo fere ti se ka bila o disco na o ha se ga ti fere ba non ti meto ko ale ne me am so ka kuma ko fe kuma ka inde ale la ke akwa na to ala no ga don ta o ba fa muta ala ko la na o di ma to te kele cheka ja to ni yo kan ka tubu kula na ibu dadi ne iseko tambela jibo Allah ko na kisina sallallahu alaihi wasallam ako akhlis al-amal na akhlis niyya yakfika al-kalim min al-amal na me shoke ala ko na me shoke fo ama amma ni sanya kabara kere ni ala ya jati Allah na kuma ya kira la chokola ako hali fitini ke na bara fitini kiwe na fasara alhamdulillah sidna ali la fara de Allah taala na ako fansa baze no masoro sala de fanjo na itega na ngolo mbole ni ka dina bara subhanallah ala kasuma ala kira kasuma na ni mo kasuma akbar ni sunna sallallahu alaihi wasallam itagara wala ko kastamina bara hay na ako ala ka sunna yujune na o yikitina nasi sallallahu alaihi jija ika islam no ko ko sutra iba bani ni kuma ifo iba ma kuma iba ni iba maria ma kana so islam no ko palmo olu ko muriye olu mande mu ko islam no ma to da la sho ko no kala Allahu akbar we ala rasul Allah na ni o masoro ma mala islam no ta fafu i mam tese de sutura subhanallah ala kara ali sallallahu alaihi wasallam na ko sunna ويحسن المدارات حسن المدارات ما يكتب ما إني موجود نعم إكسون يرك بويا أنيك حكي كودو بي إني هذا ما دين موجود موسوها ما يكتب لا وصو إذا على تام يفوي وسكون لك بارك الله إك بويا إنك حكي ما دام على صوت أقوله kasonko bi islam no wani mo so ba ma ya ko se ka alhamdulillah asabana na abi tahmil al-asa wa yuwallu kasira wa yuwallu sunna kada ma den kaso ibano istino na ichelu berka toro kuma kan jula wala kewale jula na ikasika seka bela jere ayo na kuma ban jugu fo ke ma korofo wala ay toro jugu ta bara jugu ta ki sebe na ikoran kala ma wera na min la kali kana kumbe ni onyogon komasini ay ben sebe jugu na wa akagale fo ka gele ko na shi tsala na da ko ala jon kan ba be kan ga ichija ala jon da de bajuola mboso iyele kake uyo bahwa ala ka sunna le
lebu suturali la ko nabila Musa waati dɔ la sanji ko gɛlɛyara a ye maaw fara ɲɔgɔn kan depuis sɔgɔmada fo ka taa se midi waati ma o sanji deli la san mana tile 2 tile 3 san mana ayiwa o ka ji deli laban na Ala ko Musa ma a ko n tɛ ji nati fiyewu cɛkɔrɔbaw cɛla yan a ma wuli ka bɔ n tɛ ji nati a kala ayiwa a ko a san 40 ye nin ɲinan ye Ala sɔsɔ a b'o de la a seko dan fɛn fɛn man di ni Ala ye a b'a la ko dɔrɔn madama nin b'aw cɛla hali n'aw ye fɛn wɛrɛ kɛ min tɛ Ala den a ji tɛ na abada nabila Musa ye wele da ko maa min bɛ jama la ni e de bɛ Ala sɔsɔ a bɛ san 40 bɔ i dun ye silamɛ ye Ala sɔsɔ dafalen i b'a la k'a kɛ i sen n'i bolo i b'i yɛrɛ dɔn jama la o tuma Ala ko n'i ma wuli ka bɔ jama la ko ale tɛ ji di danfɛnw ma adamadenw tɛ hinɛ sɔrɔ ayi ni ka kelen sababu ye o tuma an b'a ɲini fɛ i ka wuli ka bɔ an cɛla mɔgɔ sɔrɔ ji kan hali ni darura wɛrɛ bɛ e maa min na n'i wulila ka bɔ jamanaw la e de lo sa dɛ ne ka kɛnɛ sa dɛ cɛ ka dɔn n'ale wulila nin cogo la o ye lebu da ye kosɛbɛ tiɲɛ a ye layidu ta ni Ala cɛmancɛ a ko Ala n ye layidu di nin sigiyɔrɔ in kɔfɛ n ye kuta minnu kɛ fo ka n sa n tɛ dɔn ɲɔgɔn wɛrɛ dafa wa a bɔra ka kojugu bɛɛ lajɛlen n'i ye n sutura ni kelen ye a ye ŋaniya jɛya nin ko tɛ dɛ dusukun jɛlen na ni Ala cɛmancɛ la o yɔrɔ bɛɛ ji jigin Musa dun ko Ala ko k'a tɛ ji jigin abada ni ne tigi ma wuli ji jiginna maa si ma wuli ka bɔ mɔgɔw cɛ Musa ko Ala a tɛ se ka kɛ tan dɛ i bɛ nin ɲɛfɔ n ye hali ne ka wele dalen kɔfɛ jama bɛɛ kuloma jɔlen don bɛɛ bɛ k'i ɲɛ karakara maa min bɛ na wuli maa si ma wuli ji laban ka jigin maa kɛra cogo min Ala i b'a ɲɛfɔ n ye Ala ko Musa i ye ci lase waati min a tigi tubira a dusukun kɔnɔ bi jɛlen ka layidu tɛmɛ Ala ye k'a tɛ segin a ka kuta kan tɔgɔ fiyewu wa ne Ala y'a ka tuubi minɛ o de kosɔn n ye ji jigin Ala ko Musa a ko an b'a tigi yira n na a yira n na jɔn kelen don cɛmancɛ ayi Musa Ala ko Musa ma ko n t'o kɛ ka to Ala sɔsɔ la ne m'a lebu o kɔnɔ a tuubilen kɔ ne bɛna lebu o la a ko n t'a yira danfɛn si la Alahu Akbar n t'a yira danfɛn si la donc sutura ye Ala ka sunna ye adamadenw kan ka ɲɔgɔn sutura silamɛw kan ka ɲɔgɔn sutura kɛra maa minnu ye kalandenw ye an ka ɲɔgɔn sutura ɲɔgɔn kɔfɛ hali ni balima tɛ yɔrɔ min na i y'a dɔn hali lebu ko dɔ bɛna kɛ wala ka lebu ko dɔ bɛna fɔ i jija k'a sutura e yɛrɛ kana kɛ i balima si lebuba ye i kana kɛ i jɛɲɔgɔn si lebuba ye Ala kɛra ko kisi n'a ba a ko ni silamɛ tora k'a balima lebu ko la i tɛ sa fo Ala k'i yɛrɛ jarabi ni mɔgɔ ye i tɛ sa Ala k'i yɛrɛ jarabi ni mɔgɔ ye Alahu Akbar an bɛ ɲɔgɔn ka lebu sutura o b'an ka limaniya dafa yarabi maa ka i yɛrɛ ka bonya ko o dɔ bi mɔgɔ sɔrɔ i jɛɲɔgɔnw ka hadamadenya ka dafa o misaliya belebele fana Ala kɛra o yira an ye sallallahu alaihi wa sallam waati min n'a bɔra Madina k'a bɛ taa umura la hijira san 6 sulhu Hudaybiya nɔgɔkanw ma sɔn k'a fɔ k'a ka don o ka tɛmɛ o k'a bɛ dan Hudaybiya yɔrɔ la a bɛ dan yen o ni Maka cɛ tɛ tɛmɛ tile 3 taama kan kilo dama dama k'a bɛ dan yen o ma jɛn n'a donni a bɛ segin a kɔ a bɛ san 10 kɛ tɛmɛ tɛ don Maka
n'a nana o kɔfɛ n'a donna tile saba sɔrɔ k'o sera ka na o sigi o bɛnkan yɛrɛ bɛ sɛbɛn waati min na ale ko k'u b'a sɛbɛn nin ye bɛnkan ye ka bɔ Muhammad Abdullahi Muhammadu Rasulullah nin ye bɛnkan ye ka bɔ Ala ka ciden ni Maka Kurɛšiw yɛrɛ min bɛ Kurɛšiw ka ci ɲɛma o don ko u ma jɛn n'o ye k'o tɛ sɛbɛn ko b'a tuguni k'olu t'a dɔn ciden ye n'u tun b'a dɔn ko ciden don olu tɛna sɔsɔ u ka sɛbɛn dɔrɔn Abdullahi denkɛ Muhammad min Abdullahi Ali ko k'a ta efase o ko Ali ka efase bari ko efase u y'a sɛbɛn bɛnkan na ni maa min bɔra olu Kurɛšiw yɔrɔ kan Ala kɛrɛfɛ k'a tubira silamɛw ka o tigi la segin olu o ni lajaba min ka kan k'o daw mais ni maa min bɔra silamɛya la ka taa olu fɛ yen olu t'o lasegin nin tɛ ka i yɛrɛ majigin kosɛbɛ Seydina Ali ko k'a t'a sɛbɛn Ala kɛra ko k'a sɛbɛn Seydina ko yala kuma min fɔra i y'a faamuya kosɛbɛ a ko ka min sɛbɛn i y'a faamuya kosɛbɛ u ye min fɔ ko ni maa min bɔra olu la ka na maa min bɔra olu cɛla ka na ka tubi an k'o dugu ni min bɔra anw na ka taa olu fɛ olu t'o lasegin Ala kɛra ko n y'a faamu cɛw ko ka sa a ko Umar ni maa min bɔra olu fɛ ka na anw fɛ n'an y'a d'u ma Ala bɛ tila ka bɔ sira t'o tigi la o sira sɔrɔ a bɛ kisi ka bɔ tɔɔrɔ ma mais ni maa min bɔra anw fɛ a ka bɔ diinɛ la ka taa olu fɛ Ala banna o tigi la dɛ ni Ala banna maa min na anw yɛrɛ mago t'o tigi la diɲɛ fɛ u b'a sɛbɛn Ala kɛra o misaliya suguman maa ka i silamɛ ɲɔgɔn ka tɔɔrɔ n'u ka dɔgɔyamaw n'u ka fɛn bɛɛ lajɛlen ko ko Hasan al-Basri don dɔ nana fɔ a ɲɛna ko karisa bɛ ka i lebu a bɛ k'i makutu ci a bɛ k'i makɔrɔfɔ kosɛbɛ a ye datugulan dɔ fa yiriden na ko ka taa degun tigɛ fɔ a nana fɔ a ye ko min bɛ ka makutu ci k'a lebu u ye ɲɔgɔn bɛn sirakun na a ko karamɔgɔ ko i ye bonya ba bila ka na i ka bonya ye koyi a ko Hasan al-Basri ko o tigi ma ko ɲuman sara de ye ɲuman ye ɲuman ko sara de ye ɲuman a sera ne ma ko i ka baara ɲumanw k'i bɛ ka o de di ne ma e ye baara ɲuman minnu kɛ ni Ala cɛmancɛ k'i bɛ ka o baara ɲuman minnu de di ne ma ni maa y'a ka baraji kelen d'i ma i fana b'a tigi sara ni ɲumanya dɔ ye ne fana bɛ se ka nin baba kɔrɔbɛ ɲɔgɔn na se Ala jɔn ko jurumu dɔw bɛ hadamaden na seli t'a ban sun t'a ban sabati t'a ban fo i mɔgɔ ɲɔgɔn bɛ tɔgɔ tiɲɛ min ta ka se i ma o bɛ mankutu tiɲɛ min dɔgɔyama minnu ta ka se i ma ni sabatira olu kɔrɔ jurumu dɔw bɛ yen foyi tɛ se ka o yafa ni o ɲɔgɔn tɛ donc n'i ye ko i tɛ sabati foyi kɔrɔ tuma dɔ i bɛ don i yɛrɛ ni hɛrɛ yɛrɛ caman fana cɛ ni tiɲɛ yɛrɛ ni hɛrɛ caman cɛ Seydina Ali bɛ min fɔ ka o yɔrɔ kuma datugu a ko ni maa min ye baara kɛ lahara i ka lahara dali ni ye baara kɛ i ka lahara ye ni sɛbɛn Ala fana b'i ka dunuya jɔ ka d'i ma ni maa min ye baara kɛ ni lahara ye ni sɛbɛn a tɛ se e k'i ɲɛsin i ka lahara k'o dilan ni sɛbɛn ye k'i bɛ tila k'i ka dunuya fana baara ni sɛbɛn ye n'i ye lahara in baara dɔrɔn Ala bɛ dunuya in dilan ka d'i ma o misaliya suruman caman bɛ yen Ala jɔn filɛ minnu ye dunuya fili o kɔfɛ k'u ɲɛsin Ala ma ni sɛbɛn ye a minnu bɛ yen i b'a sɔrɔ Ala kɛlen don ka dunuya yɛrɛ na kɔnɔfɛn bɛɛ ta ka ɲɛsin ma siganatɔ la tiɲɛ parce que lahara in u y'o baara kɛ kosɛbɛ o mɛ n'a ka n'i ka lahara baara k'o falen n y'a danbo sɔrɔli la o de ye nin nagasi ani pɛrɛdi ta ye
subhanallah ako ni maa min ye i dusukun dilan i kɔnɔna dilan i kɛnɛma la ala b'o dilan ka di ma i ye dusukun dilan fɛn minnu man di ala ye ala sɔsɔ dogolenw i y'i jija ka olu bɔ i dusukun kɔnɔ i yɛrɛ kɛnɛma la ala tɛ sɔn o fana ka don lebu la ala bɛ kɛnɛma la bɛɛ lajɛlen la an karamɔgɔ tɛ an ko a ma a ko ala sɔsɔ min dogolen don o de tiɲɛli ka jugu hadamaden ma ka tɛmɛ ala sɔsɔ kɛnɛkan baga ala sɔsɔ dogolen ye fɛn jumɛn ye fɛn min n'a bɛ dusukun kɔnɔ asidiya ni yɛrɛ bonya ani ka kaba yɛrɛ la ni yɛrɛ yira olu dusukun kɔnɔ o ka jugu dusukun kɔnɔ siɲɛ ba yiri kan ka tɛmɛ bolo ni sen ni nɛn bɛ se fɛn minnu ma kan maa min y'i yɛrɛ bila o la i kɛnɛmala bɛɛ ala b'a bɛɛ sɛnɛ ale ko maa min y'i yɛrɛ ni ala cɛ dilan i ni hadamadenw cɛ ala fana b'o dilan i yɛrɛ ni ala cɛ fɛn min man di ala ye i ye jija ka ala ka hakɛw kɔlɔsi e yɛrɛ fana b'a fɛ hadamadenw ka i ye cogo min i b'a fɔ k'i bonya cogo min i b'a fɔ k'i fɛ cogo min n'i ni ala cɛ dilan dɔrɔn ala fana bɛ o yɔrɔ bɛɛ bila ka di i b'o fana misaliya surman ye ala jɔn ka ko la a jɛman k'a dɔn n'u ye ala jɔn ka ɲɛnamaya tacogo ye maa min y'u kanu maa minnu kɛr'u fɛ n'i ye ninnu baara ninnu bila i ɲɛkɔrɔ ka baara kɛ n'a ye u taara yɔrɔ min na hali n'i ma k'u la o sen bougeur nɔ o fana bɛ da i kan alhamdulillah an ka cɛsiri cɛsiri dɔ don kosɛbɛ na an bɛ dɔ fara cɛsiri kan inshallah baara min ni an b'a la n'o ye ala jɔn n'o minɛli ye an k'u kanu ye ala ka hinɛ n'a ka nɛɛma sababu min b'a jigin joona joona a sababu la belebele sababu wɛrɛ tɛ sababu min kɔfɛ o ye nin baara ninnu ye alhamdulillah ka ala jɔn kanu ka tugu nɔfɛ ka tila k'u sira ta alhamdulillah baara banna foyi tɛ nin kɔfɛ foyi tɛ nin kɔfɛ alhamdulillah ala k'an dɛmɛ yarabi sira ninnu nɔ minɛli la yarabi ala k'an dɛmɛ yarabi a baara ninnu kɛcogo ɲuman yarabi baara ninnu kɛlen kɔfɛ ala ka an kisi a sanjukɔrɔ wasi yarabi amin yarabi ala akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin la kisi jani kira kala la kisi jani kira kala la ka nyemela her jaid mustafa amin